foli ani waleɲuman bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabaraniw kɔrɔ kɔ ɲɛmada walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ téléchéri fila bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a kuma selen ye. Banbaciw ka wulikajɔ tɛmɛnen kɔfɛ mun kɛra Gawo janvier kalo tile 18 tɛmɛnen ka ɲɛsi an ka finitigilakaw ma mun kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ ani na ani ka maa caman jogi. O cadre de kɔnɔ Fédération Ansardine International a ka bolofara bɛ Mopti n'o ye section de Mopti ye a ka joliba sigi sen kan ka se k'o kɛ dɛmɛ ka ɲɛsi maaw ma maa minnu jogina wulikajɔ in senfɛ an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. An bɛ fɛ k'a di an ka faso tigilamɔgɔ minnu n'olu benna Gawo walasa ka se ka olu kulomagɛ n'a ye. O la minnu benna an b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka wuli k'a jɔ ka miniti kelen ɲɔgɔn ta si bila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔw ma ka kulubalaw siɲɛ 3 kalan an daji kɔrɔ k'a kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin nin banbagatɔ ninnu ma Ala k'a ni sababa bɛɛ. Ale don hakili ɲuman d'an ma sɔgɔmada la an ka jɛ ka nin baara nin kɛ ka ɲɛsin jumɛn ma an karamɔgɔ bɔra k'a ɲɛfɔ cogo min na min kɛra Gawo Mali kɔnɔ yan. An bɛɛ b'a kalama degun min y'an sɔrɔ Gawo a y'an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Bon minnu fatura an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ u la ka yafa u ma. Minnu dalen yarabi Ala k'u kɔrɔta hɛrɛ la. Minnu fana kisira ka bɛ hɛrɛ la yarabi Ala ka n'u kisi a ɲɔgɔn ma. Ka jamana dɛmɛ o ye wajibi ye Ala kɛra fɔ sallallahu alaihi wasallam jango sarati minnu b'an lakana bɛɛ b'o dɔn i n'i ka nalomaya bɛɛ i b'a dɔn k'a fɔ ni maa dɔ t'i kɔlɔsi nafolo min b'i bolo i ka so kɔnɔ a tɛ kisi i muso n'i denw tɛ kisi dɔw de bɛ ka u kɔlɔsi min b'u kɔlɔsi o kumana i k'i hakili t'o la ka o bonya dɔn jango ni gɛlɛya y'o sɔrɔ k'o dɛmɛ ka gɛlɛya wuli ka bɔ a la o wajibi jamanaden bɛɛ ma maa tɛ maa lajɛ o la. Adamaden ni jeli di adamaden ɲɔgɔn ma i y'a dan ni fɛn bɛɛ ye sara tɛ jeli la fɛn dama dama bɛ yen olu bɛɛ la degin de mais olu tɛ se ka sɔrɔ joli b'o la sinji b'o la u tɛ se ka remplacer donc ni joli di adamaden ɲɔgɔn ma i y'a dan ni fɛn bɛɛ ye. Février kalo tile 13 o ye do ye mun kɛrɛnkɛrɛnna diɲɛ selekɛni ni jamanaw fɛ k'o kɛ arajo ka do ye arajo min ni nafa caman b'a la hali k'a da a bɛ se ka maa caman kunnafoni ɲɔgɔn fɛ waati kelen kɔnɔ o sira kan Kafunɛ Bacili a n'a ka jatala Sido Ɲare u ye wulikajɔ kɛ hali bi faamuya bɛ se ka sɔrɔ arajo ko kun kan. San 2012 kɔnɔna na diɲɛ selekɛnani tɔnba Nations Unies a ka bolofara min ɲɛsinen don ladamu koɲɛw ɲɛnabɔli ma u ye février kalo tile 13 ta k'o kɛ arajo tɔgɔladon ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o don kɛrɛnkɛrɛnnen sigili sen kan arajo tɔgɔladon kama a laɲini tɛ foyi dɔwɛrɛ ye fo n'a kɛra ka kunnafoni carin ka maaw ladɔnniya k'a fɔ arajo yɛrɛ ye fɛn min ye a n'a nafa a bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka ladilikan camanw cari ani ka kumada di maa caman ma wa a lasɔrɔli ka nɔgɔ. Ne hakili arajo kɔni ye fɛn min arajo ye fɛnba de ye an ka maraw bolo kɔnɔna na bi parce que mɔgɔ caman bi dɔw bɛ olu bɛ arajo ni journal minnu bɛ ni sɛbɛnni bɛ kɛ o la n'an ko presse écrite u b'u u kɔnfɔ ɲɔgɔn na k'u da ɲɔgɔn ma mais u tɛ kelen ye ne bolo parce que arajo ye fɛn min ye bi baro caman bi sigi arajo kɔnɔ i n'a fɔ kunnafonidiw kalan yɛrɛ kan ani fɛn caman bɛ yen nɔ o bɛ se ka di arajo kan yɔrɔnin kelen alors que ni presse écrite nin don i b'i sigi k'a sɛbɛn fɔlɔ de ka tila k'a analyser. An bɛ don min na i n'a fɔ komi bi arajo kɛlen don fɛnba ye bari sabu ka d'a kan a lasɔrɔli ka nɔgɔn wa a lamɛnli tulo la a ka di maa caman ye wa jamukan minnu ni olu bi tɛmɛ arajo sanfɛ o bɛ tali kɛ a lamɛnbagaw yɛrɛ jogo an'u ka dongo don waleyaw kun kan wa a bɛ kɛ sababu ɲuman ye a lamɛnlibaga bɛɛ lajɛlen ma hali n'o y'a sɔrɔ u tɛ siya kelenw ye u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ lahalayaw kelenw kɔnɔ k'u da don kɔrɔfɔ kelenw la ɲɔgɔn fɛ. Bon n bɛ se k'a fɔ arajo tɔgɔladon n'a sigira a ka kan ka sababu kɛ an bɛ donni minɛ ko bi. An fana an ye dɔ kɛ koyi tiɲɛ don an nana dɔw dɛmɛ nka an bɛ donni minɛ ko bi dɛmɛ in a fana a barika bonyana o la n'a fɔra ko arajo to a la don arajo n'o ka kan ka sababu kɛ dɔw fana bɛ si u ɲɛna ni arajo kow la koyi donc ni bonyamasegin taara k'u sɛgɛrɛ an bɛ se k'a fɔ tabarikala parce n'i y'a mɛn bamananw da k'a kɛra zanni kele kele u ye espace donna kabaw ni ɲɔgɔn cɛ nka n'a kɛra yɛrɛ o tɛ kabaw ni ɲɔgɔn cɛ u b'a jira k'a fɔ samiya ɲɛna o tuma bi an bɛ se k'a fɔ arajo tabarikala
don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o sigira sen kan arajo tɔgɔla don kama la radio c'est vous arajo o ye aw de o be a lamɛnbagaw de kofɔ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ arajo a be tali kɛ fɛn fila de kan a bɔyɔrɔ ani a lamɛnlibagaw o kama a lamɛnlibagaw ka lahalaya an'u ka hakilinaw olu kan ka ta ni k'a don bala arajo sanfɛ o de be an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba a be walawalaliba k'an ye. Niger jamana kɔnɔ jamanakuntigisigi kalata senbɛ jamana ɲɛma Mahamadu Isufu ni maa min ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'a sɔrɔ a bɛ kaso la ni premier tour la a ma se ka bifu taara ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan na yan'o tako filanan yɛrɛ ka kɛ ni a labanna ka labɔ k'a bila ka taa jamana kɔ ka furakɛlikɛyɔrɔ la Hama Amadu a yɛrɛ minɛkun kun ye fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni o ye de k'a fɔ siga kɛlen don a la ko a n'a furumuso ka fara maa damadɔw kan denmisɛnnin jago ka denmisɛnnin ɲini k'a bila maa ka bolo ka Ala ma bange nɔgɔya maa min ye o ka den in lamɔ k'a y'o baaraw kɛ tiɲɛ don a tɛ jamana kɔnɔ Niger bi nka ntɛnɛn a ka kiiriw dayɛlɛla Hama Amadu minisiri ɲɛmakɔrɔ don wa a kɛra wasabulon yɛrɛ ɲɛma ye a y'i to de la ka jamana yɛrɛ bila k'a sabu kɛ a nana ye k'a fɔ ani jamana ɲɛma Mahamadu Isufu bin bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn dɔ bɛ ka da a la n'a min cogo dɔ bɛ a laban bi kɛ minɛni ye a y'i yɛrɛ ta ka jamana bila a tun bɛ Faransi jamana kɔnɔ ko in yɛrɛ kɛra novembre kalo san 2015 ani mars kalo cɛ san 2016 maa min na ni jamanakuntigisigi kalataw bina ka surunya n'a dan b'a la k'a fɔ a jabajɛlen don a donnen pankurunjigi kɛnɛ kan faamaw taara mangoro mɔ kari ni k'u kunda ni a ye kasobo kan ka taa lasago fɔ ka taa jamanakuntigisigi kalataw se kalataw bɛɛ lajɛlen kɛra ka lasago ne to nka n'a ma ɲa k'a fɔ a yɛrɛ ni kɛnɛya tɛ ɲɔgɔn fɛ a kanuba minnu bɛ Niger jamana kɔnɔ olu caman ye mankan ci k'a ka lajɛ a ka bila ka taa furakɛ la barisabu ka d'a kan k'a degun bɛ kaso la nka a y'i to kaso kɔni kɔnɔ jamana ɲɛma Mahamadu Isufu ma se ka bi tako kelen fɔ deuxième tour bɔra a la kiiri min dayɛlɛla ntɛnɛndɛmɛnen tiɲɛ don Hama Amadu a kun tɛ kiiribulon kɔnɔ barisabu ka d'a kan a labɔn bɛ jamana kɔnɔ furakɛli kadara kɔnɔ nka maa wɛrɛw minnu bɛ yen maa mugan ɲɔgɔn na olu bɛɛ lajɛlen dafalen tun bɛ kiiribulon kɔnɔ kiiri dayɛlɛlen kiiri ɲɛma y'a jira k'a fɔ kiiri in bɛ dulon fɔ mars kalo tile 13 u bɛ laban ka na ɲɔgɔn sɔrɔ kiiribulon kɔnɔ ko kura a maa muganw bɛɛ lajɛlen jalaki kelen de ɲɛsin bɛ u ma k'a fɔ u kɛ kun bɛ ka jɛkulu dɔ sigi sen kan min kun bɛ denmisɛnnin kɔni da k'a bila maa ka bolo ka Ala ma bange nɔgɔya maa min ye ni ko denko mago da u k'a ma ko trafic international de bebe Nigeriyakaw ka jamana ɲɛma Muhammadu Buhari kun kan kuma cayalen don kabini janvier kalo tile 29 a ye jamana bila ni ka taa bisimila minɛ Angleterre jamana kɔnɔ f'a b'a la Londres k'a sabu kɛ ko kɛnɛya tɛ a wolo la bi Nigeriya jamanadenw bɛɛ kɔni bɛ k'i ta fɔ jamana ɲɛma ka lahala kan Muhammadu Buhari dɔw sirannen don dabama laban ka wele kana na se a mɔ k'a sabu kɛ Nigeriya yɛrɛ furadama a b'o danga la n'o dun taara ka kɛ bɛɛ Nigeriya ka den fanba ka fɔ la o bɛ na ni siya woloma mankan de ye barisabu ka d'a kan Nigeriya yɛrɛ fanga kɔnɔ fɛn dɔ fɔlen don sariya la hali n'a sɛbɛn dɛ a bɛ ka labato fanga ka to ka munumunu silamalakaw ni kerecɛnlakaw ni ɲɔgɔn cɛ o de kosɔn don min na Umaru Yaraduwa sara fanga na maa min nana a nɔ na o kɛra Jonathan Goodluck ye o kun ye kerecɛn ye wa Jonathan Goodluck ka mandat dafalen Mahamadu Buhari de nana ale fɛnɛ nɔ na wa Nigeriya fanga yɛrɛ bɛ munumunu o cogo in de la kerecɛnw ni silamaw ni ɲɔgɔn cɛ jɔfuranjɛ tɛmɛnen laban daw la a kun durula Nigeriya fa bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ jamana ɲɛma Muhammadu Buhari maa minnu bɛ k'a fɔ k'a degunnen don furakɛlikɛyɔrɔ la Angleterre fa b'a la Londres k'olu tigilamaw kɔni tɛ ka kuma yɛrɛ dilancogo ɲini nɔ tɛ ko a nɔgɔyalenba don ko k'a kan ka don ka bɛn Nigeriya jamana kɔnɔ ni sibiri ye labɛn bɛɛ lajɛlen kun sabatira Nigeriya duguba Abuja pankurunjigin kɛnɛ kan kunnafonidilaw fɛnɛ t'an kun bɛ kunnafoni ɲini na maaw taara bala fɛn min na pankuru min kun kan ka jigin o ma kɛ Muhammadu Buhari ka pankuru ye nka furumuso min ni o t'an kun bɛ Saudiya jamana kɔnɔ pankuru kɛra o ka pankuru de ye don min na Muhammadu Buhari bi bɔ jamana da fɛ janvier kalo tile 19 hali bi n'a ma segi o taama na fɔlɔ a don fɛn min fɔra maaw ye Nigeriya jamana kɔnɔ o ye de a bɛ taa jateminɛ de kɛ ladarako la faamaw bɛ t'u yɛrɛ lajɛ cogo min na nɔgɔya kɔnɔ k'o de don o n'a ɲɔgɔnna degunba tɛ nka badaki wɛrɛ labanna ka bɔ k'i ben kɔfɛ k'a jirala k'a fɔ Muhammadu Buhari a ka dɔɔnin kɛ bolo la nazara la Angleterre faaba la Londres kɛnɛya tigilamaw bolo Muhammadu Buhari surasi kɔrɔ don général don min si bɛ san 74 ani san 4 na mai kalo la san 2015 yan'a ka kɛ jamana ɲɛmaa ye maa caman kun bɛ k'i ta fɔ a ka kɛnɛya ko kunga hali n'o y'a sɔrɔla a nkalontigiyara fan caman fɛ a kanubaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Nigeriya jamana yɛrɛ kɔnɔ Umaru Yaraduwa min ni Jonathan Goodluck fɔra o kɔ o y'i to fanga yɛrɛ de kɔnɔ ni ka fatu wa o ma kɛ maa fɔlɔ ye san 1998 surasi ɲɛma min fɛnɛ kɛra Nigeriya jamana ɲɛma ye ni u k'a ma ko Sani Abacha o fɛnɛ fatura fanga na
libikaw ka dangele jamana kɔrɔ yan b'a fɛ toboro ko gouvernement ko do min la ko dɔn dɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ a barata ale de ta y'a ka kow ye a kɛmɛ ka libi fa ɲama minɛ Maréchal Khalifa Haftar a nan bɛ dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ ale labɛn bɛ ani Rusila Vladimir Putin ka gɛrɛ ɲɔgɔn na bamanjiya wale kɛlɛli kadara kɔnɔ ani Amerikikaw ka maa ɲɛma kura min nan bɛ bi ni o ye Donald Trump ye a ko a bɛ wele da kɛ ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ma u ko minnu ma ko communauté internationale u k'a lajɛ k'u ɲɛw dayɛlɛ ka tilɛli kɛ Libi jamana kɔnɔ barisabu ka da kan diɲɛ seleke naani setigi jamana ninnu gɛnmɛ k'u da jamana ɲɛmayaso min kɔ kan k'o dɛmɛ ni o ye Fayez El Sarraj ka gouvernement ye min se bɛ Tripoli dugu kɔnɔ ni dama la k'u k'a dɔn k'a fɔ fɛn caman ɲɛdogo bɛ u la Libi ko la u tɛ min kalama a ye nin dantigɛli ninnu kɛ dimanche don février kalo tile 5 a ko fɛn caman bɔ bɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ye minnu tɛ tiɲɛ ye a ko kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Libi jamana kɔnɔ bi diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma tɔgɔ la ni o ye Almaɲikaw ka jamanaden Martin Kobler ye ale bɛ ka wuli ka bisiya bɛɛ lajɛlen dɔ kɛ ko walasa ko Fayez El Sarraj ka gouvernement min bɛ Tripoli ko bɛ se ka cogo ka dɛsɛ a ɲɛ tɛ ka se ka sɔrɔ k'a k'a dɔn k'a fɔ ɲɛ wɛrɛ bɛɛ la a ko wa Fayez El Sarraj ka gouvernement min y'o ye fana ale Maréchal Khalifa Haftar fɛnɛ labɛn bɛ ka kumaɲɔgɔnya don ani o ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'a sɔrɔla u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu baara taabolo ka min bɛ taa Libi yɛrɛ ka ɲɛta kadara kɔnɔ a kɔni ka dakuruɲɛ laban kɔni kɛra fɛn min ye a ka d'ale ye n'a ni maa bɛ jɛ ka bamanjiya wale kɛlɛ bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ maa ɲɛmaw la Rusila Vladimir Putin ani Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa kura Donald Trump. Kenya jamana kɔnɔ kangari gwɛlɛ kun dalen don kɛnɛya tigilamɔgɔw ka lapasa jɛkulu ye k'u ka lajɛ ka fusiri u ka baara bila da la min daminɛna kabini desanburu kalo ni maaw tɛ ka se ka furakɛ hala hɛrɛ la ko n'u ma dabila k'a laban bɛ kɛ kasoladon ye ntɛnɛn de maa 7 ɲɔgɔn na kɛnɛya tigilamɔgɔw ka lapasa jɛkulu la olu kɛra wo la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ janvier kalo camancɛ la kiiri ɲɛma min bɛ wele ko Hélène Wassilwa ale kun ye u ka kiiri sigi sen kan ka kiiri jalatigɛ u ko kiiri jalatigɛ cogo min ma ko condamnation avec sursis o tɛ dɔ wɛrɛ ye i jalakira k'a fɔ i kan ka taa kaso la nka i tɛ taa kaso la ni labilara i ka t'i ka denbaya la i b'i sigi i bolo mɔ i ma nata pɛtɛ ka minɛ fɛn wɛrɛ la o yɔrɔ bɛɛ taa bi kɛ n'i ye kaso la bawo i minɛnen don k'a b'a ka kɔrɔ maa 7 ninnu kun bɛ o de kadara kɔnɔ n'a ma ɲa k'a fɔ kangari gwɛlɛ dara u ye waati min fɔra u ye k'u ka fu siri u ka baara bila da la ka baaraw daminɛ lapitaninsow la u m'o labatu ka laban ka juwa furanjɛ fila wɛrɛ di u ma u k'a lajɛ k'a jɔ o n'a ta bɛ u ma sɔn ka baara bila in dabila u minɛna siɲɛ kelen ka t'u datugu an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmaaw fɛnɛ kɛ kun bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka se bɔgɔ jeninen tigilamɔgɔw ma k'u k'a lajɛ k'u minɛ ko barisabu ka da kan u ye baara bila waati min kɔnɔ k'a ma kɛ sariya kɔnɔ k'u ye baara bila ka sɔrɔ jamana ɲɛmaayaso ni baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu bɛ sigi k'a fɔ u la min bɛ se k'a to u ka laɲiniw ye fɛn minnu ye jamana ɲɛmaaw bɛ se k'u k'u ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛya tigilama ninnu maa 5000 ɲɔgɔnna de don minnu kɛn bɛ ka baara bila kabini desanburu kalo la u ko u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u ka sara min bɛ di u ma bi dɔ ka fara a ka sigiyɔrɔma 4 ka di u ma nka jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ min se bɛ olu kɔni ɲɛ ka di u ma 100 sara la u ka sara ka 40 fara o kan u y'a jira k'a fɔ o tɛ bɔ olu ye. Amerikikaw ka jamana ɲɛma Donald Trump a ka kɔrɔsigi dɔ ni o ye conseiller ye min ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna lakanani koɲɛw ma a kɛrɛfɛ o ye baara bila wale in kɛra ka bɛn ni ntɛnɛn de ye ka don sufɛlaw la a baara bila kun tɛ dɔwɛrɛ ye kunnafoniw ka fɔ la sigasigana ta an bɛ ka ɲɛsin a ma k'a fɔ kuma min na ni Donald Trump bɛ ka jamana ɲɛmaaya ɲini k'a ni Rusilama ɲɛmaaw kun ka surun kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Rusilakaw ka lasigiden min bɛ Ameriki jamana kɔnɔ Rusila tɔgɔ la k'a y'i den k'a fɔ o ye k'o k'i kɛ pewu ko ni Donald Trump nana fanga na kuma o kuma Ameriki jamana kɛmɛ ka ɲangiw minnu da ka ɲɛsin Rusila jamana ma ko o ɲangi ninnu bɛ bi kunnafoniw y'a yira fana k'a fɔ a y'o kunnafoni in di Rusila lasigiden ma Donald Trump yɛrɛ ɲinɛ ma a n'o min kun bɛ ka jɛ ka fanga ɲini ɲɔgɔn fɛ wa Donald Trump yɛrɛ kɛlen jamana ɲɛmaa ye a ye maa min ka danga ye ni o ye Pence ye o fɛnɛ t'a kalama o de kosɔn Donald Trump n'a ka fanga y'a jira k'a fɔ Ameriki jamana sariya sunba kɛmɛ k'a jira k'a fɔ jɛntikɛ ni a ye jamana kunkanko kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma e k'a kuma ta k'a kɛ jɔnworo ye ni k'i dɛn ni a ye ko o tɛ bɛn sariya kɔnɔ. Sisan nɔ an bɛ an ka kɛnɛya bulo dayɛlɛ an bɛna kumaw ye bana min kan o bɛ tali kɛ kɔnɔboli la n'o bɛ banakɔtaga kɔtigɛbali ko fɔ wa ni ko ma kɛ bana in ma a bɛ se ka degun caman se adamaden ma i n'a fɔ ka taa se jiko dɛsɛw ma a farikolo la Tata Ture a n'a ka jatala Mohamed Sidibe Sirifila Jabarani tɔgɔ la u bɛ faamuya caman di a ma.
banɔgɔtaga kɔtigɛbali an'a jima n'i y'o lakɔlɔsi i yɛrɛ la a mana na nasira o nasira fɛ i n'a fɔ o sababu bɔra bakteri la o walima virisi o be kɔnɔboli kofɔ jateminɛw y'a yira k'a fɔ kɔnɔboli be ka dankari kɛ mɔgɔ caman ka kɛnɛya la an ka jamana kɔnɔ k'aw ladɔniya k'a fɔ kɔnɔboli a ka jugu mɔgɔw ma denmisɛnninw ani mɔgɔkɔrɔbaw minnu si ye labɔli kɛ a be se ka kɛ sababu ye ka degun caman se adamaden ka kɛnɛya ma kɔnɔboli caman be yen nɔ olu sababuya ye sanuya matarafabaliya ye walasa ka jɛ ka kɔnɔboli kunbɛn o tɛ taa wuli ka jɔ kɔ ani mɔgɔw ladɔnniyali kɔnɔboli kasaraw la kɔnɔboli ye bana ye n'a ye minɛ i ka bo kɛ ka ca bo min de don ji ka ca bo min na donc ka bo jilama kɛ ka caya o de ye kɔnɔboli ye kɔnɔboli sɔrɔ cogo ka ca sɔrɔ cogo dɔw ye banakisɛw ye mais a bɛɛ tɛ banakisɛw ye mais anw fɛ yan banakisɛ ta o ka ca kojugu surtout n'i y'a ye denmisɛnninw ta jateminɛ banakisɛ ta ka ca kojugu o banakisɛ ninnu n t'a tɔgɔ dɔn bamanankan la mais tubabukan la surtout denmisɛnninw ta min ka ca yɛrɛ yɛrɛ banakisɛ ninnu la olu ye virisiw ye virisi minnu ka ca ka tɛmɛ tɔ ninnu kan fana olu virisi o bɛ min wele rotavirisiw o de ka ca denmisɛnninw fɛ ka kɔnɔboli bila denw la wagati na n'i ye kɔnɔboli y'i yɛrɛ la a bɛ ɲini fɛ i ka wuli o yɔrɔnin bɛɛ ka se kɛnɛyaso la u k'i dɛmɛ k'a furakɛ walasa k'i kisi ka bɔ kɔnɔboli kɔlɔlɔw ma sabula kɔnɔboli n'a ma furakɛ a bɛ se ka na ni gɛlɛya caman ye kɔnɔboli kɔni ye mɔgɔ sɔrɔ a bɛ se ka kasaraba lase mɔgɔ ma a kasara a ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ a kasara fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye ka jiko dɛsɛ bila mɔgɔ la surtout n'i ye denmisɛnnin jateminɛ denmisɛnnin ka farikolo n'i y'a girinya lajɛ i b'a sɔrɔ 100 la 80 girinya ji nɔ de donc ni o ji dɔgɔyara kosɛbɛ a bɛ se ka kasaraba de lase den ma fo ka se saya ma donc kasaraw la jiko dɛsɛw b'a la jaliw b'a la ka hakili yɛrɛ tunu o bɛ min wele koma o bɛɛ de bɛ kɔnɔboli la donc a kasara yɛrɛ a tɛ se ka ɲɛ fɔ ka ban boli kɔni bɛ na wagati bɛɛ k'a fɔ ko kɔnɔboli tɛ o wagati ka dɔgɔ mais wagati min mura ka ca wagati min ni wagati sisan nɛnɛ wagati mura ka ca o mura wagati de denmisɛnninw ta kɔni kɔnɔboli ka ca ka tɛmɛ wagati tɔw kan mais san wagati bɛɛ kɔnɔboli kɔni a bɛ yen kɔnɔboli yɛrɛ furakɛli fɔlɔ ye saniya de parce que n'i ye sɔrɔ cogo lajɛ kɔnɔboli sɔrɔ cogo lajɛ a caman ye nɔgɔ nɔ de donc ni yɔrɔ ma nɔgɔ o caman yɛrɛ de bɛ bɔ kɔnɔboli minɛ cogo la k'aw ladɔniya k'a fɔ kɔnɔboli ka teli ka dankari kɛ mɔgɔ minnu na o ye denmisɛnninw ye ani mɔgɔkɔrɔbaw bari a bɛ se ka olu fari ji ban min n'a bɛ fɔ a ma déshydratation o bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ ka kɛɲɛ ni kuma ye laseli wɛrɛ ani karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲani ka taa so ma aw k'an bɛn